wulila hôtel Lafia la n'i ko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔ ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw ta mɔgɔw tɛ min dɔn ka ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi an ka babu bɛ daminɛ ni tasibila ye ani miiri min kɛra ka ɲɛsin Abdulkarim Kamara n'a bɛ wele ko Cabral san 45 ale fali kɔfɛ Bamanci ale ni kati gɛlɛn fanga o fɛ an b'a fɔ sa keba ko min ye Abdulkarim Kamara Cabral ye maa don maa min ni ekɔlidenw ka lafasajɛkulu min tun bɛ a waati Musa tile la olu ye a lakodɔn kosɛbɛ k'a k'u ka ɲɛmaa ye premier ministre général de division Ablaye ale taara yiri feere da a ka monument na Amdalayikaw olu fɛ yen dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko Lafiyabugu nka monument kɔni bɛ Cabral ka yɔrɔ la keba Lafiyabugu rond-point a bi ye maa caman tun bɛ kɛnɛ kan premier ministre yɛrɛ kelen tun tɛ ministre caman tun bɛ yen kalan ministre ka taa se seko ni dɔnko ministre ma Mahmud Dafe Assemblée nationale président kɔrɔ Ali Nuhu Jalo madame Sekayatu So Jɔnkunda furumuso ale fana tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye professeur Jɔnkunda ye président kɔrɔ ka se maa caman ma keba denmisɛnninw ye taama kɛ Cabral yɛrɛ ka miirina n'a ka kuntilenna tuguni n'o ye amical maaw ye olu fana ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan keba waleya in tasibila ni miiri do k'a yira sa k'a fɔ ko maa min filɛ nin ye a kun y'a seko kɛ premier ministre y'o de fɔ ko a tɔɲɔw a somaw
maa minnu n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ lajɛlen sɔnna a ka tilennenya n'a ka danaya n'a ka faso kanu ye o miiriya ye ni hakilina minnu tun b'a la ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ko ye ji bɛ se ka da minnu sɛnɛ kan hali bi o la sa jamana yɛrɛ a ye sigi ka fɔ minnu kɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ kalanko o yɛlɛmali minnu fɔra sa ko min ye Cabral miirinaw bɛ ye o bɛɛ lajɛlen kɔnɔ san 45 tɛ tile 45 ye tasibila in kɛnɛ kan sa Cabral ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ fo ka taa se a yɛrɛ fatuli ma mars kalo tile 17 kɛba o miirina in o taara sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la kosɛbɛ premier ministre yɛrɛ fɛ wa yirala fana k'a fɔ ko lycée min ni o bɛ bi segukaw fɛ n'o tɔgɔ dalen don Cabral la a ka statut o ɲɔgɔnna fana bɛ n'o ye monument ye o ɲɔgɔnna fana b'o kɔnɔna na yaasa denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ min ye INEM secrétaire général ye maa min kun don nin waati in na sa Elhaji Seydou Patrice Danbele ale min yɛrɛ ye INEM o ɲɛmaa ye keba ale ye laseli kɛ koyi ka tasibila kɛ ka miiriya kɛ ka ɲɛsin Cabral ma min ye fure ye sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a taara ka maa minnu to a n'a taara ka miirina minnu to baara ka se ka kɛ n'o ye jamana ale yɛrɛ kɔnɔna na waliya ninnu bɛɛ lajɛlen sa kuncɛli min ye dugawudenw kɛra ka miirina jugu kɛ Ali Nuhu Jalo ale min tun bɛ yen ani premier ministre ye ɲɔgɔn ye mɔkɛ ni mɔden tɛ yan o tɛ de mɔkɛ ni mɔdenw ye ɲɔgɔn ye hakili la k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen ka ɲi jamana in ma a bɛ basigi ani lafiya ale ni ko to ɲɔgɔn ta la a b'o kɔrɔ yira kosɛbɛ sabula min ye Ali Nuhu Jalo ye a fana kɛnɛ ka dɔgɔ a tɛ taa kɛnɛ minnu kan kuma tɛ n'o ye politikimaaw ka kɛnɛ ye keba nɔnsɔnbugukaw fɛ yen Kati Masuruna na bin taara kɛ gendarme dagayɔrɔ dɔ kan yen nka gendarme 3 minnu tun bɛ yen kɔni olu kɔni bɔra ko waleya in na tiɲɛni kɔni kɛra Sebekɔrɔkaw fana fɛ yen a kun yirala k'a fɔ sɔrɔ ko bamanciwale kɛbaa ninnu y'u kunda yen fana kan sini sɔgɔma an na segin nin bɛɛ lajɛlen kan sefa wari miliyari 6 ani miliyɔn 200 k'o de kɛra majɛ ye k'a daminɛ san 2020 na ka na se san 2024 ma CMDT ale kɔnɔna na miliyari 2 kɛba k'o sera ka sara k'a fɔ k'o sera ka ɲɛfɔ sabula a b'a fɔ ko majɛ de don vérificateur ka ɲininiw don min ye procureur ye ale ni pôle économique maaw olu kɔni labɔra waleya in kalama section de compte cour suprême na olu fana bɔra kalama wa yirala sa k'a fɔ ko min ye CMDT yɛrɛ ye kɛba ma tɔ fɔ fɔlɔ dɛ sabula a fana ko wulikajɔ bɛ sen na waleya minnu fɔlen filɛ nin ye a dɔw taara sira minnu fɛ n'a wari kɛra cogo min na a ka se k'a ɲɛfɔ nka jamana in kɔnɔ sa kɛba waritunu kuma ka ca dɛ waritunu kuma ka ca e bɛ intendance militaire histoire dɔn kɛba o t'ale ne yɛrɛ tilela koyi o fana o y'an ka jamana tarikuba dɔ de ye dunko juguya ni yuruku la o waati kɛba maaw tun bɛ taa banque la ka taa wari ta k'a sɔrɔ hali chèque t'u bolo banque kun man ca o ayi n'i y'a mɛn ko intendance militaire kɛba o ye tariku belebeleba ye dɛ i yɛrɛ ye militaire faralen a kan nɔ sɔrɔdasiw ka fɛn fɛn tun bɛ ɲɛnabɔ u ka wariko la u ka sojɔko la u ka minɛnsanko la a bɛɛ lajɛlen a bɛ komi DFM intendance militaire ye sɔrɔdasi caman dun dɛ an k'an pan ko kunna an ka maaya kɛ vérificateur ale ni CMDT kɔni kɛlen don ka tɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ a bɛna na to maa min ta la ayiwa wari mun yurugu la ni an ŋanamu na n'a fɔra ko a ma ye fo ka danganamaya bɛɛ lajɛlen ye kɛba an bɛ to kiiri ko bunakun kan cybercriminalité maa min bɛ n'ale bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a bɛ kabini fɔlɔ la o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mohamed Yusuf Bacili Arasbachi k'u ye san 1 fara a ka kaso kan fo san wɛrɛ min ye mars kalo tile 28 ko ni yan'o cɛ sɛgɛsɛgɛli kura mana na kɛ ka fɛɛrɛ kura sigi sen kan sa min Arasbachi ye ko a ka ko tɔw ko u na ɲɛfɔli kɛ a la nin waleya in kɔni min kɛlen filɛ nin ye a kanubaw n'a lafasabaw u y'a yira k'a fɔ k'u dusuma kasalen don kosɛbɛ waleya min kɛlen filɛ nin ka san 1 fara a kan a ma jiw ye bi a ma bɛn o ma sini wa u y'a yira sa k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma basigi ni lafiya ni sariyaw tali hukumu kɔnɔna na ani jamana hakɛw kɔnɔna na u na wulikajɔ kɛ don nataw la kiiri tigilamaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nɔminɛli sɛbɛn min tun b'a kun kan ka bi
min ye jamana ye ka o kow gɛlɛya ani ka waleyaw ta ka ɲɛsin jamana ma minnu tɛ tiɲɛ ye fɛnw fana k'olu fana fɔ n'o ye waleyaw ye minnu bɛ yen n'o ka kɛ jɛkulu dɔw ɲɛma min bɛ se ka fanga bali k'a ka baaraw kɛ waleya ninnu bɛ taliko la keba kabini marisi kalo san 2023 Rasbas bɛ kaso la mars 2023 mars 2025 an t'o de la nin ye n'a fɔra k'a taara bila fo 28 mars 2026 la a gɛlɛyara nka nɔgɔyaba o ye jabaru masa ye ala k'a nɔgɔya n'an bɔra yen digitalisation ko hukumu kɔnɔna na keba ko fɛɛrɛ kura 2 sigira sen kan tuguni ka fara digitalisation kɔrɔlen kan premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la bi digitalisation ɲɛmaw olu welela ka na u nana fɛn 2 yira fɔlɔ ye min ye ko trésor paye filanan o trésor paye keba o bɛ tali kɛ musakaw la sa musaka minnu n'olu kan ka se ka sara trésor ko ale bankun kan dɔ in o ye sifgef ye ale kɔni bɛ tali kɛ sa dugukolo ko o musakaw sarali la trésor paye in ye fɛɛrɛ min bɛna sigi bɔlɔlɔ sira kan yasa ka se ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka se ka min ye baara kɛ ni telefonitigiw ye minnu bɛ mobile money kɛ mali kɔnɔna na yasa ni musaka ninnu sarali bɛ se ka kɛ cogo min na waleya min filɛ nin sa n'o bilara sen kan n'a taara yira bi premier ministre la keba a bɛna fara mun kan sa o ye k'a fɔ bi min ye faso ka cakɛdaw la ni maa min b'a fɛ k'i ka carte d'identité nationale dilan i b'a fɛ k'i ka passeport dilan n'i ye ko kɛ siraba kan sa n'o o ye ko min t'i bɛn n'o bɛ fɛ k'o wari sara olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nin hukumu de kɔnɔna na waleya in sa a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen don ka bɛn ni an ka wolomasiri an ka trésor baarakɛlaw olu ka hakɛw ye plateforme in sa n'o o ye waleya in ye sa min bɛ tali kɛ nin fɛn ninnu sarali la k'a kun fɔlɔw olu kɔni sigilen don bi minisiri so min bɛ bolimafɛnko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ni sigida 4nan mairie ko waleya ninnu kun fɔlɔ dɔw sigilen don yen filanan min bɛ yen sa n'o o ye dugukoloko ta nasira n'i bɛ fɛ ka baara fɛn fɛn kɛ dugukoloko ta nasira fɛ i bɛ to musaka sara yɔrɔ min ni o ye sifgif in ye k'o fana sa o bɛna sigi sen kan ka bila mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na ko nka ko ni ala sɔnna a ma ɲinan san in kɔnɔna na min ye ale a kan ka bila bamakɔ arrondissement 7 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yasa dugukolo musaka kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen ka sara ye kelen ye sara yɔrɔ 2 kana ye a la tuguni munumunu ni taa ni ka segin foyi ti ye a la o bɛna sigi bamakɔ arrondissement bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yasa musaka bɛɛ lajɛlen ka sara bɔlɔlɔ sira fɛ bolondo bolo keba o bɛ bɔ a la pewu min ye marabolo kɔnɔna na fana a kan ka sigi ye dugukoloko ta min filɛ nin n'o bɛna sigi sen kan ko ni ala sɔnna a ma ɲinan san kɔnɔna na arrondissement 7 ninnu ale na daminɛ olu kɔnɔna na ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka marabolo mara kama bɔli baaraw olu sinsinni ye ni waleya minnu filɛ nin sa olu bɛ tali kɛ jɛkulu la jɛkulu min bɛ n'o bɛ jamana musaka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ale ni secrétaire permanent min sigilen don dugukolo ko ale yɛlɛmali kan an ka jamana kɔnɔ ko yaasa ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ keba fɛn 2 don trésor paye ani gift paye a bɛɛ ye paye ye dɛ o tɛ ayiwa nin fana ye fɛn kura 2 nalen dugukolo ani musaka minnu bɛ sara n'i taara baarakɛyɔrɔw la an bɛ dugawu kɛ komi a ɲɛfɔra premier ministre ye bi u yɛrɛ fana ka bɔ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw tɔw ye jamanadenw bɛ se k'a faamuya cogo min a baara bɛna kɛ cogo min yanni a lawaleyali cɛ kunnafoniw ka di a kan kosɛbɛ mɔgɔw ka se k'a faamuya yanni a ka bila lawaleyali o sira kan bamakɔ hôpital du mali tasuma tun mɛnɛna yen nka tasuma mɛnɛ in a sera ka kunbɛn maa ni ma to a la énergie du mali maaw olu fana kun ka courant gɛrɛ u la k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka courant di maaw ma min ye mali kɔnɔna na hali bi a yɛrɛ k'a fɔ sa bamakɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wulikajɔ bɛna kɛ maa maa sigilen don kɔbolo ni babolo ni kɔtintiw ni batintiw nka sa k'olu lawuli minnu kɛlen don ka kiosques fana sangalama jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ waleya bɛ maa minnu bolo fana kɛba n'olu sigilen don siraw ka jitɛmɛ sira ye sira minnu ye k'u bɛna wuli ka s'u ma mamadu wɔlɔkɛ min n'a ka cɛ don n'o ye directeur de l'urbanisme de l'habitat ye k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kunasini ko sa k'a fɔ juma tɛmɛnen
ale laseli kɛ a yɛrɛ ka dagayɔrɔ la Dar Salamukaw fɛ yen ko yanni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka latigɛ u bɛna wuli ka se maaw ma yanni samiya cɛ sa yɔrɔ ninnu ka se ka kɛ joona ka se ka baaraw kɛ. An ka jamana minisiri min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale bataki bɔ bi k'a yira sa k'a fɔ ko a b'a fɔ min ye Faransikaw olu ka minisiri min bɛ yen n'o b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ko n'o ye organisation internationale de la francophonie dagayɔrɔ ye o ye maa minnu bɛ faransikan fɔ olu ka tɔnjɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a b'a da o tulo kan ko Mali jamana ale ye jamana ye jamana min tun bɛ agence de coopération culturelle technique n'o ye ACCT ye Mali ye jamana min b'o o sigibaw la n'o tilara ka yɛlɛma ka kɛ organisation internationale de la francophonie ye n'o ye OIF ye ko Mali ye baaraba de kɛ o waleya ninnu kɔnɔna na tɔn in ka se ka sinsin k'a dili don cogo min na ko nka ko siɲɛ caman ko min ye Mali ye a y'a yira k'a fɔ a bɛ tɔn in na a b'a kanu a b'a fɛ ko nka ko nin waati laban in na keba ko OIF yan'a ka Mali dɛmɛ furancɛla fanga waati in na ka Mali ka senkɔrɔmadondoli baaraw kɛ k'a ka jamanadenw dɛmɛ k'u ma OIF ye dɛ ko a ye ɲanginiw de ta ka ɲɛsin olu ma ani ka jamana yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko jamana tɛ ko Mali ale tɛ se ka to jɛkulu kɔnɔna na k'u b'a ɲini OIF ɲɛmaaw fɛ u k'a sɔrɔ nin bataki in kɔnɔna na sa ko Mali ale ka yɛlɛma hɔrɔnya hukumu kɔnɔna na ani a yɛrɛ ka jamanadenw ni jamana ko hukumu kɔnɔna na ani jamana yɛrɛ ka nafa hukumu kama ko ka ɲɛsin ni sariya kisɛ 10 min bɛ francophonie yɛrɛ charte la n'o sigira sen kan novembre kalo tile 23 ko Mali ko bita ɲɛ ko ale tɛ francophonie na tuguni. An ka jamana minisiri min bɛ jamana wɛrɛ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale ye bataki bɔ bi k'a fa siri k'a ci Faransikaw ka minisiri min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna min o faaba bɛ Faransikaw fɛ yen ko Mali bɔra OIF la pewu. Keba kunun ko Niger ale fana ye communiqué k'a yira k'a fɔ k'a bɔra OIF la Burkina Faso fana o fana taara o sira kelen fɛ o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin jamana 3 ye u bɛ ka bɔ tɔnw na ɲɔgɔn fɛ hali n'o y'a sɔrɔ a kɛ waatiw tɛ kelen ye. Burkina ta ni Niger ta kɛra kunu Mali ale ta kɛra bi k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko sɛbɛn a bɔra ministre Ablaye Diop ale fan fɛ OIF n'o ye organisation internationale de la francophonie ye jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ faransikan fɔ k'a bato k'a baaraw kɛ k'a miiriyaw kɛ kɛmɛ yɔrɔ nin jɛkulu in na dɛ nin delila ka baaraba dɔ kɛ Bamakɔ yan f'u y'a sɛbɛn tɔgɔ da ko Bamako ko déclaration de Bamako wa ɲɛ b'a kɔnɔna na fɛn caman de b'a kɔnɔ seko ni dɔnko b'a kɔnɔ kunnafonidiko b'a kɔnɔ fɛn wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ jamanaw gɛrɛ ɲɔgɔn na jeu de la francophonie b'o dɔn wa olu bɛɛ lajɛlen de bɛ ale kɔnɔna na Mali ko sa ko ale tɛ nin si la ale ni Niger ni Burkina Faso Benin jamana kuntigi Patrice Talon a ko k'a t'a dɔn a bɛna fɔ k'an bɛna maaw ye ko ale tɛna taa jamana kuntigi kalata la san wɛrɛ ko a ye min fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'a bila a kunna u ka jamana sariya sunba yɛrɛ tɛ ale yamaruya ka taa ko yaasa o ka labato ko bɛɛ k'a bila a kunna ale ye mandat 2 kɛ ka ban keba ko taa ko 3nan kɔni ko ale yɛrɛ b'a fɛ k'a ɲini a t'a dɔn a bɛna fɔ ka jamanadenw ye kan min na ko nka ko bɛɛ la ko sɔmin kɛlen don ala kan politiki mɔgɔ don n'a ma ban ma a kana fɔ k'a tɛ taa dɛ Birisi m'a fɔ ko ale t'a Birisi yan wa walima de ni Talon fana seere bɛ ba kɔ n'a waati sera n'i ma taa an b'a fari jamu kan n'o tɛ Côte d'Ivoire cɛkɔrɔba o kɛlen don ka sira da bɛɛ ɲɛ bi est ce que a kɛlen tɛna taa kalata in na parce que cɛba bɛɛ lajɛlen Gbagbo t'a la Charles Blé Guido t'a la Soro t'a la n y'a mɛn wulada in na ko PDC cɛ in tɔgɔ ye di Cham u y'o fana bɔ a la tuguni donc yɔrɔ kɔni a ko gɛlɛyara dɛ ça veut dire que maa minnu taara coalition sigi ka tugu Laurent Gbagbo kɔ k'olu si tɛ se ka taa kalata la Alassane ye démocrate ye dɛ démocrate don dɛ keba nation bɛɛ sɔnnen don a ye fo n'a kɛra an balimakɛ Nbalo ye ale kɔni m'a ta fɔ fɔlɔ Benin jamanakuntigi a ko k'ale tɛna ye Libériyakaw fɛ yen sa olu ka jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ wuli ka jɔ kɛ sa yaasa ka se ka min ye maaw k'olu dɛmɛ maanifinw k'olu dɛmɛ o ka san 30 a sera ka baara minnu kɛ o kɔnɔna na sa a y'o ɲɛfɔ furancɛla fangaw ale ni coup d'état bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye Libériya yɛrɛ ye a sera ka baara belebeleba minnu kɛ sa ka mɔgɔw dɛmɛ adamadenya ko ta nasira fɛ u y'o kiimɛli baaraw kɛ
ya yira sa k'a fɔ ko ni kɔni ye waleya min bɛna ɲɛ kosɛbɛ sabula u sera ka fɛn minnu sigi sen kan olu kan ka sinsin yaasa jamana a kana na bin degun wɛrɛ ale kɔnɔna na Urandakaw ka gouvernement kunun ko an y'o kuma fɔ ale ko k'ale ni Belgicaw kɔni ko jamana tɛ siran ɲɛnabɔ taban baara kɔni o tɛ kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ tuguni ko banna pewu sabula min ye Belgicaw ye olu y'u da don kuma na kuma min n'o bɛ tali kɛ kɛlɛ min bɛ senna bi République démocratique du Congo kɔnɔna na keba i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Bruxelles kɔni ye ale ka fɛn bɛɛ de ye Congo ye n'i sera Congo ma a bɛ komi n'i tora Bruxelles yɛrɛ la Algérie ni Faransi olu bɛ ɲɔgɔn na kunun ko Algérikaw y'a yira sa k'a fɔ ko Faransi ye maa minnu tɔgɔ sɛbɛn n'o ye maa 60 ɲɔgɔnna ye Algérikaw la ko k'olu gɛn ka bɔ Faransi k'o sɛbɛn d'olu ma k'u ka sɔn o ma k'u b'u lasegin Algérie ɲɛmaaw ko k'u t'u lasegin bi u t'u lasegin wa olu t'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn in na u b'a ɲini Faransi ɲɛmaaw fɛ sa u ka baara kɛ ni sɛbɛnw ye sɛbɛn minnu bɛ yen bi n'olu bɛ tali kɛ u ka préfet n'u ka sous-préfet bɛ baara kɛ cogo min na ko nɔn tɛ k'olu kɔni jamana ɲɛmaaw wa olu t'u bolo bila sɛbɛn in na bi u t'u bolo bila la sini wa u tɛna na jɛn n'a ye fana Faransi ka ni maa 60 lasegin ka bɔ a fɛ yen Yemɛnikaw olu ni États-Unis a ko guwanen don kosɛbɛ n'i ye Yemɛn jɛkulu min bɛ yen n'o ye n'olu ye Bamanci jɛkulu ye olu kɔni ni États-Unis kɛlen don ka masara ka sɔ kɛ ta la koyi a yirala sa k'a fɔ ko min ye pankurun kɔni ye États-Unis y'o ta ka se ka taa se ninnu Houthi ninnu k'olu sigiyɔrɔ k'o dasi o la sa maa ninnu yɛrɛ kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u na wuli ka jɔ kɛ sabula nin waati laban in na bato belebeleba min bɛ yen n'o ye sɔrɔdasi bato ye ale ni jagokɛ bato minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔgɔji bilenman sanfɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko maa ninnu kɔni tun taara bingali ta ka ɲɛsin olu ma Amerikaw n'u ka minɛnw tɛmɛsiraw n'u ka jagominɛnw u tɛ sɔn fiyewu maa ka se o ma k'o de y'a to u ye ninnu kɔni bombarder keba n'an bɔra yen mobili dilanyɔrɔ min bɛ yen n'o tɔgɔ ye Volkswagen k'o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 7,500 ye k'a bɛna olu bila ka bɔ baara la yanni san 2029 cɛ kibaruya in kɔni fɔra ko i bo cile Bugurijɛ la ye sabula nanzaralakaw fɛ yen bi ale de kɔni ye jɛkulu min fanga ka bon kosɛbɛ Volkswagen ale ka mobiliw ma ka di maa 5 sigana maa 5 n'an sigira ka na Bamako olu minɛna bingali min wari yɛlɛma ko ta na sira fɛ sa n'u olu yɛrɛ kurubu la quartier min bɛ yen n'a b'a fɔ ma ko Sim Keba o 386 ka taa se téléphone 16 ma o de minɛna finitigilakaw fɛ finitigilakaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 1,000,000 ye o ɲɔgɔnko kɔni olu ganamu taara ka ɲɛsin olu ma min ye maaw ye sa minnu kɔni bɛ bi n'olu kɛlen don ka degun sɔrɔ k'u bɛ se ka nɛgɛjuru sira kɔni gosi sa 85 47 24 25 ni maa minnu ka wari kɔni tununa nin sira in fɛ k'a fɔ sa ko e ka pisi n'i ka fɛnw k'u y'a ŋanamu siganama 5 minnu minɛna sa olu de tun b'a fɔ maaw ye i ka wari ŋanamu ti olu kun XBT ni BT 23 wa an t'a dɔn jumɛn de olu siraw fɛ keba ni maaw fana ko k'u tɛ u bɛ wari fɛ k'a sɔrɔ u ma sɛgɛn u ni ŋanamuŋanamumaw bɛ ɲɔgɔn ye dɛ e tɛ wɔsi e bɛ fɛ ka 1,000,000 dun k'i sigi dɔrɔn telefɔni na tiraka k'a ta ten i ni bamaɲunguru bɛ ɲɔgɔn ye dɛ hali n'a ko kɔni ko man ɲi sa maaw fana kan ka u ɲɛsin baara ma baara min b'u bɔ nɔgɔ la PC 386 telefɔni 16 o de ŋanamu kɛra sa ka taa se maa caman ma n'o degunna nin waati in na sisan sa polisilakaw olu ye tɛgɛda ni maa minnu kan sa u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ni maa min kɔni b'a a la walima n'i ka telefɔni kɛra ni ninnu ka ŋanamu seri ma i ka wuli ka s'u ma nɛgɛjuru sira an y'o fɔ maaw ɲɛna ka ban 85 74 24 25 n'i y'o tasi ni e bɛ nin ko in na sa i na ɲɛ sɔrɔ a ko la keba i bɛ sɔmɔ dɔn wa sɔmɔ i bɛ sɔmɔ dɔn wa sɔmɔkolo ɲinan san baara min kan ka k'ale la an ka jamana kɔnɔ o dantigɛli baaraw kɛra a kan ka feere cogo di a sɔngɔ bɛna na kɛ joli ye min ye nin kalo in tile 13 ye minisiri min bɛ sɛnɛko kunna sa ale ni sɔmɔ baarakɛlaw minnu bɛ sɔmɔko kunna n'o o ye interprofession filière Anakar di Mali ye o ɲɛmaaba n'o ye Dr Ibrahim Togola ye olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ka dantigɛliw kɛ ɲinan san feerew bɛna na kɛ cogo di sɔmɔko ta na sira fɛ lajɛ in senfɛ sa minisiri n'o o ye minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ye Daniel Simon Kelema ale kɔni y'a ɲini sa sɔmɔkolotigiw fɛ u k'a bila u kunna k'a fɔ ko sɔmɔkolo jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka sɔrɔw la min ye sɔmɔ ye bi an ka sigidaw la ani an ka togodaw la yen fana bɛ yiriwali caman kɛ sɔmɔ yɛrɛ bɛ dilan yɔrɔ minnu na bi o yɔrɔw fana na a kan ka se ka kɛ ka nafa ɲɛ u ye min ye sɔmɔ ye jɔyɔrɔba min bɛ a la an ka feerefɛnw na ka taa kɔ kan k'a darawuli bɛ ka bonya dɔɔni nka a bana ta min ye sɔmɔ ye k'e b'a degun b'u fana kan dɛ
ministri a y'a yira sa k'a fɔ k'u k'u jija yaasa sɔmɔ kɔni a ka se ka feere ka ɲɛ a kolo min ye Daniel Simeon Kelema ye u ko ko ɲinan t'a kɛba ko bɛna o feere 70 ani dɔrɔmɛ 8 70 ani dɔrɔmɛ 8 ko kilo kelen bɛna feere o la CFA la min ye sɔmɔ feerelaw ye sa olu kɔni caman tun bɛ kɛnɛ kan maa minnu bɛ baara kɛ sɔmɔ hukumu kɔnɔna na olu fana tun bɛ yen u ka ɲɛmaaba n'o ye Iprofam maaw ye olu yɛrɛ minisiri fo ni waleya in na sabula bɛɛ lajɛlen kun sigilen don kan ne kɔnɔ yaasa sɔmɔ ka se ka feere an ka jamana kɔnɔna na sa Sénégal sira min bɛ yen n'o ye loi d'orientation agricole ye ale kɛlen don ka fɛɛrɛ sigi sa min ye interprofession agricole ye u jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na ka se ka baaraw kɛ baara minnu n'olu nɔ bɛ ye o la sa ninnu taatɔ filɛ sugu min na nin olu bɛna taa sanni feere kɛ minisiri y'a sinsin min kan sa u k'u jija ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa sɔmɔ a n'a kolo ni a fɛnw bɛ se ka don ba la cogo min na ka ɲɛ min ye sɔmɔko ye fana baga don a la min ye maaw ye olu minnu b'a baara kɛ olu yɛrɛ ka se ka tɔnɔ sɔrɔ nka min ye gɛlɛyaba ye a ko la o ye ka se ka sɔmɔkuraw dilan sɔmɔsunkuraw k'olu sigi sen kan yaasa min bɛ ka feere bi a kana na kɛ jɔfɛn ye minisiri y'a ɲini u fɛ sa k'a f'u ɲɛna gouvernement kɔni b'u kɛrɛfɛ su ani tile wa gouvernement fana bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan an yɛrɛ ka sɔmɔ kɛba a ka se ka bayɛlɛma an fɛ an ka feereko ye o la sa setari ale ni PAFAM ka taa se jeu de forme ma gouvernement ko k'a bɛna olu jɛkulu sigi sen kan yaasa sɔmɔ yɛrɛ gɛlɛya min b'a la o bɛ se ka ban cogo min minisiri y'a ɲini u fɛ fana u ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa bayɛlɛmaliba min bɛ se ka kɛ fana maa wɛrɛw fɛ olu fana minɛnw ka se ka sigi sen kan yan yaasa dɔ ka fara baara kan maa minnu bɛ sɔmɔko la sa u ka se ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye gɛlɛyaba minnu bɛ yen u y'olu ɲɛfɔ minisiri ye i n'a fɔ bi k'a fɔ sanni feere ko ta nasira la minɛnw tali ka taa n'u ye kɔ kan ani u naliw ale ni u bɛ taa ni ka segin min kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ o la sa yaasa u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min ye Dr Ibrahima Togola ye n'o y'u ka ɲɛmaa ye sɔmɔ feerebaw ɲɛmaa ye ale y'a ɲini gouvernement fɛ koyi a k'u jija sa u k'u jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na sɔmɔ yɛrɛ a ka se ka bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan k'o de nafa ka bon ni a tali ye ka taa kɔ kan nin waati in na sabula ni nana bayɛlɛmalen san yan o ka ɲi kosɛbɛ nin bɛ dan sigi wulada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Kɛba Jalo fɛ ani ne yɛrɛ n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan Kɛba Jalo suntigɛ ale sera ka ban Ala k'a timɛ ko ɲuman na ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma sini kɛnɛ laban ko ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 9. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali warici sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da